an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ an lamɛn Renouveau Télévision sanfɛ diɲɛ kuru kara kɔnɔ an b'aw fo aw ka danaya la aw minnu b'an sɔrɔ radio Renouveau kan Bamakɔ n'a lamini na 98.1 ka foli ba di aw ma aw minnu bɛ an ta bɔlɔlɔsiraw fɛ walasa ka se ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma laadala ni anw sigira ni jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ min kuma fɔ o ye jamana kunkanko ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔkun camancɛ an y'a ye k'a fɔ Algérie finitigilakaw olu ye baara kologirin lakɔgɔli ani lajoli kalan dɔ kɛ anw ka Mali frontière la a ma tɛmɛ maaw hakili kan maaw ye hakilina miiri caman kɛ a kan an yɛrɛ fana bɛna an hakilina di a kan n'a bɛ fɔ o ma ko manœuvre militaire Algérie kɛlɛcɛw y'o baara kɛ Mali frontière la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu dɔ n'o bɛ Mali ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ M5 dagaba wulilen don M5 min ni nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ a ka dagaba wuli nka ni sen in ta o kolo ka girin kosɛbɛ an bɛna hakilina miiri kɛ a kan yalima nin ye M5 ye nin sen in ta in a fɔ o na ta ka M5 a to nin na an bɛna hakilina miiri kɛ o kan n'an bɔr'o la AEM Association des élèves et étudiants du Mali bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ni bɔra n kɔ kura o kɛra sababu ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min n'o bɛ kalanko kunna o ye u ka baaraw bɔ jɔ fɔlɔ an bɛna mɔgɔ caman bɛ k'i kan kɔrɔ tan ko ka nin jɛkulu in yɛrɛ ci bɔgɔbɔgɔ siɲɛ kelen an bɛna hakilina miiri ko kan yaasa ka se ka nin kuma ninnu batiri an ka maa wele i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min maa naani don sɔgɔmada in na Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM Renouveau TV la Sidi Kunta ka bɔ min ye Hɔrɔn TV la min ye Youssouf Sissogo Alternance journal Alternance o maa ɲɛmaa don Madani Sangare ale ye radio ɲɛta o baarakɛla ye Fuseni Daw ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la Mokhtar Kone ale bɛ réalisation na sɔgɔmada in na ba de b'a kɛrɛfɛ yen nɔ ka fara o kan Dramane Kone ale bɛ régie d'antenne na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a y'aw bisimila ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an lamɛnbaga n'an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an tɛ a ko bila dagirinda la an bɛ don an ka babu kunfɔlɔw kɔnɔ Sori Ibrahim Diallo Algérie ka nin wulikajɔ in kɛ nin cogoya la tantɔ anw ka frontière la maa dɔw yɛrɛ bolo ko dalaɲini don dɔw fana bolo ko dɔ labɛntɔ don e b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ Kaba ne b'a bila minɛn min kɔnɔ o ye communication ye parce que guerre la bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don Algérie fut très longtemps Algérie bɛ kɔfila jɛgɛya la ani jamana caman cɛ la i n'a fɔ Mali sanka ni wagati ni Mali ko kaba yɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ Algérie bɛ kɛwale dɔ ta ka ɲɛsin Mali ma ces derniers temps i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ mankan dɔ tɛmɛna Mali ni Algérie cɛ jusqu'à ce que bɛɛ y'i ka ambassadeur rappelé mais après je crois que fura sɔrɔla o ko la o ko dara mais i bɛ ka ɲininkali kɛ min na o ye u ka sɔrɔsiw bɛ ka kɛwale min kɛ sisan nin tile damadɔnin kɔnɔ à peu près tile 5 ɲɔgɔnna parce que je crois bien a daminɛna dimanche ka taa se alamisa ma Mali frontière ni Algérie dancɛ la kilomètre 1000 ni 300 ɲɔgɔnna Borj Bati exactement El Mokhtar donc o ko opération ma ko opération tempête du Hogar 2024 kaba n'i ye jateminɛ kɛ a la Algérie y'a ka armée bɛɛ bɔ c'est à dire kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn b'a bolo sɔrɔsi fɛn fɛn b'a bolo ka taa nin kɛlɛ in ka taa bon an bɛ se ka kɛ comme entraînement quoi sɔrɔsiw ka expression lakɔgɔli don ka taa a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ kɛlɛ bondakun kan ka taa démonstration bɛɛ kɛ pendant ces 5 jours là mais a bɛ mun ko fɔ a ɲɛ bɛ jɔn de la bon kuma caman fɔra ko in kɔnɔ mais sɔnni kɔni sigilen bɛ min kan ni o jɛlen don Algérie d'abord communication don parce que n'i ye jateminɛ k'a la kaban a ye presse caman fara a kan Algérie kɔnɔ farafinna kɔnɔ hali ka tɛ se farajɛw ma donc ka taa ka entraînement in minɛn minnu b'a bolo ka yira parce que kɛlɛ fɛnɛ fɛɛrɛ de ye communication bɛ kɛlɛ la donc ne b'a bila o minɛn kɔnɔ filanan o ye min ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la kibaruya caman bɛ yen hali jabaraninw ni telew ni radios la an y'a mɛn k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ fɛɛrɛ dɔ b'a bolo o fɛɛrɛ in o ye jumɛn ye ka OTAN sigi a ka jamana dɔw la mais est-ce que o kuma in kɔlɔsi non kaba kana siga fiyewu non n bɛ ka min f'i ɲɛna CEDEAO dɛsɛra de donc fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen Macron donnen bɛ jamana président wɛrɛw kan ka se k'olu don kɛlɛ in kɔnɔ donc ka na terroristes ka fɛɛrɛ don olu ma donc ka OTAN base sigi jamana dɔw la maintenant n'o kɛra Algérie dun ale ye jamana ye on dirait que bɛnkan dɔ b'a ka ani a ka terroristes cɛ kaba a kɛlen don k'u entretenu c'est-à-dire a bɛ se k'u gérer mais ni a gwanna cogo dɔ la ka fɔ ko kɛlɛ nana sigi
mɔgɔw nana u sigi olu da la ka olu kɛlɛ olu bɛ se ka bɔ Algérie kɔfɛ donc pour maîtriser ça Algérie bɔra ka yira CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ la autant ka base ale mɛnna a dadelen don mais ka yira diɲɛ na ka yira nin jamana ninnu na ka fɔ Algérie bɛ yen moyen b'u bolo u pɛrɛlen don ka fɛn kɛ mais min bɛ ka fɔ n'o ye anw n'o b'an concerné kaba ntori ka kasiga o tɛ sama bali ka min ji la ayiwa n bɛ segin ka na Kidal minɛ ka Ber minɛ ka Anifis minɛ min kɛra o la Algérie sigilen a ɲɛ b'a la donc an tɛ siran donc a tɛ an concerné ala k'a ni Algérie cɛ kɛlɛ cɛ janya manœuvre militaire anw ka frontière la sincèrement a ye mɔgɔ caman ka attention attiré e bɛ lecture jumɛn kɛ a la foli diyara n ye o bɛɛ lajɛlen fo ayiwa an bɛ jamana min kuma la ni o ye Algérie ye Algérie ye Mali sigiɲɔgɔn jamana ye Algérie fɛnɛ n'i y'a fɔ ten dancɛ 7 ɲɔgɔnna de bɛ Algérie la voilà dancɛ 7 in na Maroc b'a la Mauritanie b'a la Mali yɛrɛ b'a la Niger b'a la Libye b'a la fo ka taa se Tunisie ma 7 o ye mer ye mer Méditerranée de bɛ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ donc possibilité caman bɛ Algérie bolo ka se k'a ka manœuvre kɛ yɔrɔ baden na mais pourquoi précisément Mali choisira donc ce n'est pas gratuit parce que a kɛra waati min kɔnɔ surtout waati kɔnɔna na furugufurugu kun donna ani Algérie cɛ waati dɔ la et puis accord min tun bɛ Mali kɔnɔ yan n'o tun bɛ ani mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc a kɛra o waati min fɛnɛ kɔnɔ ni o dan sigira o la parce que Algérie de tun ye o terre de fil de médiation yɛrɛ tun ye et ensuite maintenant Mali bɛ mɔgɔ dɔw fɛnɛ nɔfɛ donc olu bɛ Algérie jamana kan nin waati in kɔnɔna na fo mandat d'arrêt yɛrɛ bɔra olu kama kɔnɔna na donc Algérie ka nin kɛ donc c'est pas gratuit il y a un message mais ne b'a ye message 2 ɲɔgɔnna bɛ a kɔnɔ et terme militaire la bɛ fɛn dɔ fɔ nin ye dissuasion donc on va essayer ka c'est autorisé k'an galabu faga voilà militairement autorisé len don donc i bɛ se ka intimidation kɛ i n'a fɔ ni 20 janvier ni fɛn ninnu bɛ yen cogo min Mali la a bɛ kɛ cogo min na i bɛ i ka équipement labɔ ka défiler a kun tɛ kɛlɛ ko ye mais a kun de mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko i labɛnnen don pour que mɔgɔ bɛ se ka siran i ɲɛ dɔɔni donc militairement b'o de fɔ o ye dissuasion ye donc ne bɛ se ka message fɔlɔ ye k'a kɛ o ye mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛ fɛnɛ labɛnnen don a fɔ Mali k'a dɔn ou bien parce que e ko ye Mali frontière de message fɔlɔ bɛ se ka choisir Mali ma parce que kule filɛ na problème tun b'an ni Mali cɛ message fɔlɔ bɛ se ka choisir o ma Mali fɛnɛ déjà an y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko an fɛnɛ force dɔ bɛ anw na an bɔra ka frappe minnu kɛ an ka nord-yanfanw fɛnɛ fɛ donc Algérie u b'u ka hakɛ kɔnɔna na o ye fɛn min kɛ dansago tɛ parce que u b'u ka jamana de kɔnɔ donc c'est autorisé militairement autorisé len don filanan fɛnɛ ye jumɛn ye Mali bɛ ka terroriste message filanan bɛ terroriste de kun kan ne ka faamuya y'o ye parce que Mali bɛ ka terroriste kɛlɛ waati in na Alger Niger bɛ k'u kɛlɛ Burkina bɛ k'u kɛlɛ an yɛrɛ ye tɛgɛ ɲuman ko AES formé donc n'u kɛlɛla ni jamana 3 kɔnɔ u bɛ se ka boli ka taa da jamana wɛrɛ kɔnɔ donc ça peut être occasion terroriste fɛnɛ k'a faamuya k'a fɔ ko Algérie tɛ aw sigiyɔrɔ ye n'aw sera yan anw labɛnnen cogo min na nin an bɛ se ka dankari aw la o bɛ se ka kɛ message filanan fɛnɛ ye k'a di sinon jamana développé len don k'u bɛ fɛ ka ɲini ka taa ɲɛ Mali la n'u bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ ka bagabagali dɔrɔn de kɛ mais kɛlɛ tɛ kɛ parce que n'i ye kɛlɛ kɛ a bɛ jamana développement de segin kɔ ko kɛlɛ bɛ dugu ci mais a tɛ dugu jɔ Youssouf o tuma Algérie n bɛ fɛ k'a fɔ ko foronto bɔrɔ kɔrɔ o kɔrɔ ko tisota bɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa e ye message jumɛn sɔrɔ Algérie ka manœuvre militaire in kɔnɔ anw ka frontière la ok Issa i ka o ɲininkali diyara ye yani n ka jaabi n bɛ Renouveau TV ani Renouveau FM fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la n b'u bɛɛ fo n bɛ vraiment dugawu kɛ halisa Ala ka Mali basigi effectivement an bɛɛ ye a manœuvre in ye mais n bɛ min fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko kura tɛ parce que san o san u bɛ nin kɛ d'ailleurs nin ye édition 2024 dalen mais ko kurama yɔrɔ ye min ye u y'a fɔ Kunta y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ o ye le fait k'a nana kɛ an yɛrɛ ka frontière la o kelen o frontière la a bɛ fɛn sugu dɔw de fɔ quoi an bɛ se ka explication damadamaw d'a la o explication fɔlɔ ye jumɛn ye o ye de k'a fɔ bruit diplomatique b'a ni Algérie cɛ bi kɛlɛ misɛnnin b'a ni Algérie cɛ et filanan ye min ye Kunta y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ le fait que accord d'Alger n'o y'an yɛrɛ ka accord de paix et de réconciliation n'o signera Algérie le fait que autorité minnu bɛ yan bi olu sera k'o bila kɛrɛfɛ o ma diya Algérie ye kosɛbɛ et je crois que Algérie ye nin min kɛ a bɛ comme démonstration de force de don a bɛ comme k'i muscle bɔ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se nin na parce que contexte bɛ cogo min bi peut-être il faut se préparer à toutes les éventualités donc je crois que Algérie ta y'o de c'est un message fort a y'a fɔ cogo min message fɔlɔ bɛ adressé Mali de la k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ vraiment olu perelen don éventualité bɛɛ la parce que n'i y'a jateminɛ fana Mali fana armée taara patrouille kɛ jusqu'à la frontière avec l'Algérie
ka drone ye drone intervenir la yɛrɛ. Donc je crois qu'Algérie y'o bɛɛ ye. Algérie fana a bɛ comme bi a bɛ se ka kɛ mankan bɛ se ka wuli mais comme Kunta y'a fɔ cogo min toujours je crois que kɛlɛ mankan kɛra cogo cogo je ne pense pas n'a bɛ se kɛlɛ ma parce que non on ne doit pas s'inquiéter mais on doit plutôt se préparer. Il faut se préparer parce que en réalité ni mɔgɔ sigilen don à toutes les éventualités il faut se préparer parce que mankan ni mankan cayara ka ca a laban bɛ se ka kɛ affrontement ye. Donc c'est ce qu'il faut éviter mais il faut préparer. Qui veut la paix prépare la guerre. Donc moi je crois qu'Algérie a un message adressé à l'autorité là k'a fɔ ye k'a fɔ olu prélément éventualité bɛɛ la na autorité malienne fana kan k'i pré éventualité bɛɛ la. Ayiwa Madame Sangare an kan ka siran wa. Bon ne kɔni bɛ mun fɔ an kan ka jɔrɔ. Bon Isa ne bɛ fɛ ka fɔ dɔrɔn an bɛ wagati min na sisan ne ka jate la kɛlɛ tɛ Mali arranger bi. Parce que an ka laɲini de jamana bɛ se ka développer cogo min na. Donc u ye défi caman fɔra o défi ninnu se ka relever ni kɛlɛ ye mais ne dabali bɛ ban i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen u bɛ réseaux sociaux la u b'a essayer k'u bɛ ka transition dɛmɛ k'u ka jamana dɛmɛ k'a sɔrɔ Isa jamana jugu fɔlɔ de don. Mais jamana fan dɔw minɛ ni jamana sɔrɔ jamana fan minnu ni jamana tɛ ka se a tigɛ da a ka sɔrɔ si kan ye impôt tɛ sara foyi tɛ sara mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka jamana jugujugɔrɔ nafolo exploiter n'i ma kɛlɛ kɛ k'o récupérer i bɛ mun kɛ. Non e m'a faamuya o kɛlɛ kɛra o. An ye fɛn fɛn kɛ o tɔ de tɛ sen na nin. Ayi ne ka mɛn an ye fɛn fɛn kɛ ka jamana yɔrɔ bɛɛ lakana o ye finitigiw ka baara de ye. Parce que finitigiw ka baara de ye jamanadenw ani an ka nafolo ani an ka bolominɛ k'u lakana u y'o kɛ. Maintenant minnu caman de bɛ ka kuma f'an ka taa kɛlɛ tigɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔ ma an ka taa gɛrɛ kɛ k'a la k'a fɔ fanga banna. Donc maintenant n balima tɔw ninnu ye kuma minnu fɔ ni i ɲɛ b'a la i sigiɲɔgɔn jamana bɛ ka fɛn min kɛ i fana b'i labɛn. Mais kɔni bɛ min fɔ an bɛ waati min na guerre conventionnelle nafa foyi t'a la ani Algérie ka kɛlɛ a t'an arranger a kɛra guerre diplomatique o a kɛra militaire o a b'an bɛɛ lasegin kɔfɛ ne ko Isa jamana fila Mali ni Algérie bɛ se ka kɛlɛ cogo di. Mais contrairement à toi il y a beaucoup de gens aujourd'hui minnu hakili la k'a fɔ ko anw yɛrɛ ka degun fanba ye Algérie ye tuma dɔw la. Non mais ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn quelle que soit la situation bɛɛ bɛ kɛ intérêt de défend. Président Assimi colonel Assimi o de fɔ bɛɛ bɛ kɛ intérêt défend an kɔni bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana kɔnɔna an b'o de défend. Donc maintenant mais k'a fɔ de ko fo an ka taa kɛlɛ la jagoya ni jamana tɛ taa nin o kɛlɛ bɛ kɛ cogo di parce que n'i ko i ni i voisin bɛ kɛlɛ bombe b'o bolo bombe b'ale bolo n'i y'a filɛ ka b'a fɛ nafa b'o la et puis sɔn Malien tɛ Algérie kɔnɔ niw de bɛ bɔnɛ nafa t'o la donc défi wɛrɛ b'an bolo bi min ni kɛlɛ tɛ kelen ça c'est le défi pour le développement c'est le défi pour l'éducation etc. mais ne kɔni ka fɛla tɛ k'a fɔ ko ka kumaw sigi sen kan kuma min bɛ kɛ sababu ye ani an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Algérie an ta ka ɲɔgɔn to pour que an ka développement ka sabati f'an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma. Sori an k'an ka siran wa n y'o ɲininkali kɛ tɔ na n b'a kɛ i ni Kuntala an k'an ka siran wa. Kaba ni kɛlɛ de bɛ kɛ ko ka Mali lakana ka Mali yiriwa kɛlɛ kɛli an ma wajibi ye u y'a exiger an ka kɛlɛ kɛ an ye kɛlɛ kɛ et kɛlɛ bɛ kɛ fɛnɛ parce que Mali tɛ bonya bi ni kɛlɛ in tɛ an ye min ye. Est-ce éventualité wɛrɛ Algérie ye jamana dɔ ye Kaba non an ye Kidal sɔrɔ bi à peu près plus de 10 ans Kidal sɔrɔla kɛlɛ de kɔnɔ Kidal tɛ Mali dɔ ye wa. A dɔ don. Mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ka complot kɛ ka Kidal k'a di terroristes ma a fɔra ko k'olu minɛ kiri wulila olu kɔ olu taara i bugu Algérie olu protéger mais n'a ma kɛlɛ kɛ an bɛ mun de kɛ il faut se préparer nous on est déjà prêt pour la guerre c'est ce que l'Algérie a vu. Mais madame Ngoumamo kuma de ma aw minnu bɛ kɛlɛ ko kuma la ko kɛlɛ t'a arranger ko développement de b'a arranger. Non o ye madame ka kuma n bɛ n dɔgɔkɛ Issou ko il faut se préparer nous on est déjà prêt c'est-à-dire drone ko t'an na bi min ye bi ye Kidal non mais ça hali ni mɔgɔ min y'aw kɔrɔbɔ bi aw bɛ i b'a kɛ to Kaba n bɛ précision dɔ d'i ma bi min ye bi ye armement bɛ Kidal n'i y'a labɔ c'est la moitié de l'armement de l'Algérie. Non. Algérie fait partie de. Mbeka Dougoulé, kuma de fina ni ko Kaba. Sorry frère. Mbeka Dougoulé kuma de exagéré de sorry. Les militaires. Algérie puissance militaire de France. Mbeka mi fina. Et de là qu'Algérie soit si Mali rojmen kele là. Non, Algérie soit au bout de la constitution. Mais ils sont pas préparés. Non, Aïssa. Non, attendez. Algérie constitution non. Algérie elle était muguti muka Dougoulo. Très bien. Donc, c'est obligatoire. Ces manœuvres militaires là, Kaba, ces manœuvres militaires là, c'est obligatoire Algérie Kabo parce que Aka Swasi red de Mutekele là.
Nous, on est déjà aguerris. Nous, on a les moyens d'Abayatede Kaba. Ni Kelebeke pour sauver ce pays-là. On va le faire. Jamana bébé Ambounia, Bimie Bié, Mina de sur la haute la Ambeka Nikman Nfo. Sur Jamana Tora Ka place la Kaba pendant des années. Algérie Kassababoula. Il m'a grain Algérie là. Abaka intérêt de Minekoun. Il m'a grain France là. France Algérie utilisé contre le Mali pour ses intérêts. Il m'a grain Maroc là. France Betlaka Ikele pour ses intérêts. L'Algérie la même chose. Mais nous, nous, on n'a pas besoin de développement. Nous, on veut se développer. Donc, il faut qu'on aille de l'avant. Kaba, vraiment, comment là, Koro, les fins t'as passé un coup de goût. C'est-à-dire. Moi, faut tu quoi? Pour la mienne, mais il faut c'est-à-dire que nya fonga kuma damne la e kuma doina ngo kelebe jamana ti kelete jamana jo jamana be feka tanye avec kele éviter armée bi labé c'est vrai mais armée bi labé ka kele nya fo armée bi labé ko yjume ikadu mo ko do ki labé ne do donc kina bi ika ni mo ko na bi ika ti ale mo qui défend mais kele duguni nyokonje jamana feka tanye iba éviter o misala yjume e ma États-Unis me kele éviter wati belaw o mo ro de chou ka kele kan aux États-Unis blâme mais jamais États-Unis ka me ko refie o le mo de chou ka black là ali recifler kelem nani États-Unis et ou chou pour que bisa kelen ke parce que oui Ukraine nous donne non check pour kelem ke c'est pour les affaiblir donc jamana fait ka tanye fait il be kele éviter atete ma faka kuma do kono ambe kele fo anti kele don kele ba dem ne rodon itala ba rodon kele na fatala quoi jamana de tiens amanga tsira parce que nous les fongo ni ça fait partie armée ka baro konani ba konana ambe to ka défilé militaire munuke ou be ka manœuvre militaire ou ke allez ambaye me ba fo mi yere ko ka kele ka jugu ni o coordinore mais wati be nous ou be fa fin que ta missile ti mer de là c'est pour que mo baka mais outi kele ke ko missile bu bolo donc be se ga ni ke mais outi kele ke donc ni kele ke avec jamana de bla retard là donc il faut éviter ça et ni fene manga si oma maintenant me kuma datu ni romi ni yoran ka dani jamana flan non che se ka gérer non che sans problème be fanga do et réseaux sociaux mun be kuma réseaux sociaux quoi mun ba fo Mali ami tambibina anga kele baga jamana do ma anga kele bama il faut que vraiment anga autorité ka guerre amicale anga autorité ka kuma olukonna amina ni hende jamana flan non che pour rien du tout et ça n'arrange personne. Ça me fait que fitini me fera. Amandé souvent débat là sur contredit mais et comme il a dit souvent il parle avec passion. C'est-à-dire que Algérie d'abord c'est une puissance militaire. C'est l'une des grandes puissances militaires africaines. Au connaissance c'est tout là. Attends, j'arrive. Une puissance militaire africaine. Nous sommes en construction. Aujourd'hui, on fait partie des pays les plus puissants. C'est-à-dire que aujourd'hui ne te fais pas saboter le Kanté, mais l'Algérie, il peut même pas y avoir de guerre entre le Mali et l'Algérie, parce que nos intérêts sont liés. Et deuxièmement, je crois que parce que tout simplement autorité autorité comme on le dit, Algérie a 10 ans de traversée du désert, période noire, dans la lutte contre le terrorisme. Donc ils ont eu le temps de s'armer, ils sont prêts. Franchement, donc moi je crois que nous, même si nous sommes prêts, nous sommes en construction, notre armée est en construction. Et nous avons besoin de beaucoup d'autres choses. Il n'y a pas faux. C'est-à-dire que le défi on a bien ça c'est le défi du développement. Algérie est maintenant au stade là-haut. Donc moi je crois qu'il y a un bruit diplomatique, il y a une démonstration de force de l'ordre pour que Béga donc BMB quoi. Donc sinon, comme c'est qu'elle est là, moi je ne crois pas. C'est-à-dire que je suis sûr à 99% qu'elle est Algérie. Parce que qu'elle est demandée, on a demandé au là, a demandé Machila. Parce que nous, que la population de Benassé. Parce que les régions du nord là sont ravitaillées à plus de 80% d'arrêt de première nécessité là par l'Algérie. Donc moi je crois que ini jamana min sigilendo, ini jamana be frontière kala, ini jamana be nyoko sinoko kame, ino manganga senyoko machoshi là parce que damanda aussi là. Donc moi je crois que en munu be plateau ka anga jouer à l'apaisement de ka fanga autorité ka fo autant ranger bi autant ranger sini. Activiste munu be siga, guerre amicale en fait, amsega ninkeya
franchement olu tɛ encouragé bi min b'a encouragé o ye défi du développement de an ka o de juste un mot quoi n bɛna mot kelen fara ta kan sa f'an ka dɔn k'a fɔ an minnu bɛ antenne réseau la diɲɛ bɛɛ de tulo b'an kan na donc an bɛ kuma de fɔ kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ni bɛn sira don keleya sɔrɔ ɲɛtaa sira don kɛlɛ t'a arrangé bi sini a t'a arrangé sinikɛnɛ on n'est pas prêt pour la guerre on est prêt pour la guerre du développement pour la guerre de la sécurité pour la guerre de la souveraineté an labɛn n'olu la donc min fɔra ne k'a fɔ an ye kɛlɛ ni fɛn minnu o y'an ka jamana kɔnɔna de on est prêt pour ça mais k'a fɔ ko an bɛ na taa jamana wɛrɛ de kɛlɛ on n'est pas prêt pour ça n m'a fɔ ni binna an kan isa ni kɛlɛ wulila sa regarde le cas de l'Ukraine et Russie Russie présent ko dans 2 semaines nka a bɛ cogo di bi parce que kɛlɛ ye fɛn dɔ ye ni dɔ ye bombe ta k'i bɛ taa fili fan dɔ fɛ a bɛ jamanadenw de fɔ donc minnu bɛ kuma réseau la k'a fɔ ko guerre amicale an ka kɛlɛ kɛ an bɛ se olu ye kuma i fana bɛ ka insister o yɔrɔ kan an k'an ka débat kɛ an k'olu to yen parce que n'i nana olu tɔgɔ fɔ sisan olu bɛ na émission sigi kan o man ne yɛrɛ nin kun ye parce que olu ka ko ka gɛlɛn kojugu ne tɛ olu ka foyi la quoi donc olu to yen n ka saya sori fana t'a la i sori t'o la en terme ka armée puissance dɔn a bɛ dépend armée puissance bɛ dɔn min fɛ o ye kɛlɛcɛ hakɛ jumɛn b'a bolo budget jumɛn bɛ don a la ani fɛnɛ ni budget min bɛ don o bɛ minɛn na suguya jumɛn di n'i ye o ta bi sincèrement comparaison tɛ Mali ni Algérie cɛ niveau la c'est des chiffres l'Algérie aujourd'hui a été un pays ami du Mali qui a mis ce pays-là en retard pendant des décennies. Oui, analyse bɛ se ka to tu as raison au cas où moi je suis d'accord avec toi. Si tu ne t'entends pas avec la France utilise l'Algérie contre toi. Tu veux diversifier tes relations avec d'autres pays. Mais est-ce que au cas où il y a Maria qui est Mali armée puissante donc Algérie tac. Et les gens qui sèment le terrorisme dans ton pays vont se réfugier chez toi. Ça c'est clair. Ça c'est clair. Mais sigiko ko i kana kele ko ba anga sabali sa. Aywa. Bɛɛ de ye Mali kɛlɛ wallahi le Mali n'a ouvert le front contre personne. Bɛɛ de ye Mali kɛlɛ pour des intérêts. Et maintenant les Maliens ont besoin de leur intérêt pour se développer. Ah bah non, je suis d'accord avec toi. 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 Ameta Nyefe, minye furugu ye abora furugu la fo ka ke mangamba M5 gwaba koro ka so ke dokokun temene nun kon la akko gelera kosobe mado sispana o grâce obi olu frenta la kata kulu sigi ngani at beta ka jere bay ka fogo daga ba wuli kera M5 kono o ere bara laba min kera o kera jalaje bay ndo kera kunu ne alno ya soro akumbla la AES minan kono nga M5 kele hukumu konna do ni a analyser en profondeur et Madame Sangare ebe mun kalama M5 gɛlɛya la ani ibe analyse jumɛn k'a kan. O tiɲɛna ne bɛ M5 gɛlɛya n b'a caman kalama parce que depuis M5 yi a ma sigi fo ka taa sigi fo sisan n b'a to la n b'a caman kalama mais sa ne kɔni bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne Jigi Warola je ne suis pas content parce que ni kan dɔw bɔra réseau la ka yira k'a fɔ ko Boubacar Karamɔgɔ Keita Boubacar Traoré ko Bouba k'a ka bɔ ko vice-président tɛ comité stratégique ɲɛmɔgɔya k'a ka bɔ o la parce que Sogɛli ye ale kɛ intérim ale kɛlen ministre ye Sogɛli yɛrɛ ka chargé de mission don u ye mɔgɔ wɛrɛ choisi ka na o kɛlen bon olu fana ye u ka lettre bɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu y'o kɛ u ye suspend mais sa ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen minnu kan minnu an bɛ wagati min na bi minnu bɔra k'a jira k'a fɔ ko Buba bɔra yen o ma kɛ ne ka analyse la ne fɛla t'o ye. ayi an tɛ e fɛla nɔfɛ dɛ an bɛ ka analyse nɔfɛ mais e fɛla tɛ dɛ. maintenant ne ka analyse la o cɛ man ɲi ne ka analyse o cɛ man mun na parce que il faut comprendre que ni i ko i bɛ Buba bɔ yen parce que Sogɛli de ye Buba bila yen u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant ale ka danayamɔgɔ de don n'i ko i bɛ Buba bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ a bɛ ka kɛ Sogɛli mais o ba e bolo M5 ye Sogɛli de ta ye ni Sogɛli ye mɔgɔ min bila yen nɔ mɔgɔ tɔw k'o to yen wa. non o tɛ M5 ye M5 mɔgɔ bɛɛ de ta ye n'a bɛ kɛ bɛn de bɛ k'a kan u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn a kan. mais u ye reproche minnu kɛ Buba la k'a fɔ ko a tɛ k'a jɔyɔrɔ fa baaraw la décision tɛ a bolo a ka décision bɛ a bɛ t'o ta primature la ka segin est ce que olu fana tɛ fɛnw ye mɔgɔ bɛ se ka analyse kɛ mun. mais M5 comité stratégique bɛ yen u bɛɛ bɛ sigi ka kuma kɛ parce que ni min kɛlen filɛ nin ye farali de ye o sigi ka kuma de bɛ kɛ o parce que il faut comprendre que ale bɛ Sogɛli bɛ baara o baara la bi a bɛ M5 de ka baara la a bɛ jɔyɔrɔ min na nin ye M5 ka jɔyɔrɔ de ye o donc ko n'i ko i bɛ Buba bɔ yen dɔrɔn o kɔrɔ
ibe ka Choguel fɛgɛ Choguel fana tɛ se ka sigi i m'a ye a kɛlen wulikajɔ de bɛ ka kɛ parce que quelle que soit la situation an bɛ wagati min na bi baara min bɛ ka kɛ transition fɛ 5 colonel fɛ Choguel nin tɛ se ka bɔ a la n'a baara kɛra 100% i b'a sɔrɔ Choguel bɛ ka 50% occupé parce que ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra pour que ka yɛlɛma ka don fanga la donc ne ka jate ye min ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est à dire ni an bɛ wagati min na nin tɛ farali wagati olu ni ɲɔgɔn cɛ parce que défi caman de bɛ yen n'u ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka kɛ o ye ne ka faamuya ye. M5 Gwaba farali donnen don. Oui, Issa o ma bali ne la o ma bali la je crois que nin plateau kelen na an delila ka M5 kuma fɔ fracture fɔlɔ nana wagati min ni Modibo Sidibé ni Koniba ninnu bɔra wagati min. M5 Malikura créé a ma bali ne la mais je crois que contrairement à Madani moi je crois que la responsabilité du premier ministre est beaucoup engagée dans cette histoire parce que n'i y'a jateminɛ M5 d'abord a sigi cogo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mouvement ɲɛnama tɛ. Non, je dis mouvement ɲɛnama tɛ pas parce que mɔgɔ minnu b'a composer mais maa minnu b'a composer u kun tilenna tɛ kelen u ka parcours politique tɛ kelen u ka hali idéologie tɛ kelen donc olu farala ɲɔgɔn kan tout simplement parce qu'ils avaient un adversaire commun n'o ye IBK ye donc il fallait que IBK ka taa donc sinon hali mouvement u bɛ kɛlɛ tan ni fila la wagati min média ye question posé u kun ko na IBK binna aw ka plan ye jumɛn aw ka solution ye jumɛn ko non ko IBK ka bin fɔlɔ n'a binna cɛw ni musow de bɛ yan minnu hakili fɛrɛlen don u bɛ se ka sigi an bɛ se ka plan dɔw kɛ plan min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la hali u bɛ ka fɛn min kɛ sisan n bɛ se k'a fɔ hali Malikura fɛ yen c'est un travail de l'URD, il faut le dire. Soumaïla paix à son âme. Soumaïla nous de 2 jours de Kesselenge. Nos rapporteurs généraux tu es Ikassa Maïgaï. Ou Ikassa c'est pourquoi c'est l'une des raisons pour lesquelles il est maintenu dans le gouvernement. Parce qu'elle est des initiateurs, parce qu'elle est des URD notion presque Malikura marcher au document des gars. Donc au cours idée tout boulot. Maintenant on est IBK Bina. La moindre des choses et c'est vrai, Sorasu ou Djamfa dans un premier temps. Après, oui, rectification que primature de M5. Ni primature manadama, Choguel de tu comité stratégique prédaille. La moindre des choses pour toi aussi, c'est de laisser ce poste-là à d'autres. Parce que M5 taille. Mais là, on dit à Sigilé, mais qu'on a primature. Non, parce que là, dans à Camaradou de don, allez de nous que combat que nous fait. Ou qu'à idée où il est normalement. Nous, ni confiance pour nous contiens. Allez tout le monde au place CD pour en tout cas les mots. Mais un premier ministre est fortement politique. Avec politique. Oui, mais à la base, le M5 va continuer à être sa base. Mais allez de Manganga, parce que imaginez, dans les comités stratégiques prédaille, allez premier ministre, est-ce que l'agenda va permis d'être en même temps à la primature, s'occuper des affaires de la primature, et puis présider les réunions du M5. Où tu mets une lourdeur sous d'odé, il devait laisser ce poste-là. Mais à Moké, mais soyons réalistes, Issouf. Vu la situation qui prévaut au sein du M5, est-ce que risque Choguel M5 est-ce que risque tout à l'air contre là? Soyons réalistes. Au Matagada, parce que en fait c'est un jeu de deep. J'ai d'intérêt drone de dos ou qu'à intérêt ou de tout la nous sinon au bitar kele bitar de Tumaga au lieu de Tumaga Choguel défend à l'époque Modibo Sidibé nous défend ngo jeju là-bas ñu contrôler et bi parce que au intérêt ou lié l'intebi bi olu fera groupe de klala ka wuli ka retourner Choguel contre là mais dans tout ça aller de affaibli parce que bi aller la légitimité aller tirer M5 de là na fora au M5 be daga kulunchela ka flengolonchi à lambo aujourd'hui donc ça va l'affaiblir et na do affaiblir au cours sur la sous ça sont là parce que bi ils peuvent la lever facilement il n'a plus de base il n'a plus de légitimité mais la clap kunta ebe familial du sur M5 ni kele abandon bah M5 ka gɛlɛya in jagoya kun ye gɛlɛya in wulili ye a tɛ bali mɔgɔ si la o parce que déjà dɔ wɛrɛ tɛ o ne kɔni y'a kɛ min ye nanko kɛlɛ de don nanko kɛlɛ de bɛ sen na donc M5 kɔnɔ donc a bɛɛ ye intérêt de na suguya jumɛn bɛ kɛ M5 kɔnɔ ka poste di mɔgɔw ma wa poste di mɔgɔ min na min na n'o de développer ye sisan nɔ parce que déjà M5 yɛrɛ sigira cogo min na a sigira cogo yɛrɛ bɛɛ tun b'a ɲɛ dɔn ennemi kelen tun bɛ anw na donc an ka intérêt tɛ kelen c'est vrai mais ennemi kelen bɛ an na an ka jɛ an ka ennemi kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ni o tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye mais mɔgɔw kun tilenna kun tɛ kelen ye maintenant a waati ɲininkali kɛra mɔgɔ caman na n'a ko i bɛ ka kɛlɛ n'i bɛ ka kɛlɛ la ni i bɛ ka bɔra yen k'a bɛ cogo di ko non ko plan b'olu bolo k'a bɛ sɛbɛn bolo n'i bɛ ka bɔra yen ko o plan b'u bolo u tun b'o de fɔ mɔgɔ ye mais u ma se ka jaabi jɔnjɔn kelen foyi di mɔgɔw ma a la ɔ i bɛ ka bɔlen kɔ yen nɔ min tun y'u ka fɛn yɛrɛ autorité morale ye je crois k'u n'o ye ɲɔgɔn ye damadɔ kɛ o k'u ka taa analyse kɛ
ka aussi ka fo ke John Jome bla rojume o tar je crois que ku tanga sengo flako la ngalu kono tanga sengo flako la o masaka ben ko la o ale fena ko birlento ale premier ministre were choisi nous were ko ko vacancier donc on a vacances kala o kala premier ministre te jogola oh donc alsa autora frugo la te parce que ane ka keleke donc ndama ni fanga bina ani kanga fanga soro ngo ko folo kono tara kata dossier ante kono a wati wera ko te M5 we kala da depuis o we kalo kono ton ke kelela pour que be se kana fanga la donc nous nana fanga la donc on les kanga placer sur parce que les keleke o wati nani fanga dira oma donc ils ont vu maintenant ane keleke ani sur sur kanga baraka nyonga fessa ko fanga ye lutadi donc an jena ka kele minke ambere kanga jenga tono du nyonga fe nanta tero nyonga fe donc akara ina fo nte fɛ ka mani fɔ sa a ka région u bɛ to ka kuma min fɔ a ka région na ni ne t'a sɔrɔ karisa fana t'a sɔrɔ Buguni examen i b'o retirer d'accord o la ɲɛfɔ o komi e ka région bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ i b'o retirer donc ko in kɛra ten cogo de la donc de fait que kɛlɛ kɛra sisan o ye primature sɔrɔ dɔw kun donna a kɔnɔ mais an y'a ye gouvernement yɛlɛma kɛlen olu tilara ka bɔ kɛnɛ ma o kɛra ka olu ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ to yen ɲɛmɔgɔ ma se ka fɛn bɔ o la olu sigira n'u ka dimi donc mankan wulila depuis yɔrɔ mankan wulila ye o olu sigira n'u ka dimi parce que u ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔn voilà olu bɔra gouvernement olu sigira n'o dimi ye anw bɔra gouvernement kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔ bɛ gouvernement ma fɛn fɔ mɔgɔ min y'a ka homme de confiance n'o Ibrahim Ikasa ye o fana b'a kɔnɔ olu 2 de tora a kɔnɔ CM5 la ne ka faamuya la donc dɔw fana tun bɛ yen olu bolo ni falen kɛra olu bɛ ka don olu ma don yɔrɔ sɔrɔ donc a kɛra ɲuguɲugu o ye ɲagaɲaga wuli donc M5 kolo fɛgɛyara gouvernement a kolo fɛgɛyara transition yɛrɛ kɔnɔ donc ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli donc sisan soit an bɛɛ bɛ jɛ an bɛ don ɲɔgɔn fɛ ou bien an bɛɛ lajɛlen b'a perdu ne kɔni b'a o kɛlɛ o de bɛ yen sisan mun de mankan na o de don sisan n'u ma don yɔrɔ sɔrɔ premier ministre yɛrɛ ka bɔ n'u ma don yɔrɔ sɔrɔ premier ministre yɛrɛ bɛ bɔ o de y'u ka plan ye sisan ne kɔni ɲɛ b'o la o faamuya de don jamana ko tɛ bilen Sori Ibrahim Diallo bon kaba ni kuma in ka gɛlɛn dɔɔni mais ni ne bɛ n kuma sanka ni wagati bɛɛ daliluya Dalou contre Dalou voilà talata tɛmɛnen talata don Jamil Bitar tun bɛ an bolo ni plateau kelen kan awɔ e ni Yusuf tun b'o la an ye ɲininkali kala mankan min bɛ M5 kɔnɔ sisan a bɛ jɔn de nɔfɛ mankan in kun ye jumɛn ye a ye ɲɛfɔli kɛ an ye a la ale ye mankantigi dɔ ye ale ye Jamil Bitar ye mankantigi dɔ ye a y'a fɔ a ko il est opérateur économique ale ta tɛ intérêt ko ye quoi mɔgɔ ko tɛ mais sariya ko don donc ni ne bɛ kuma n bɛ tagabolo min ye ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ani n bɛ min ye terrain kan M5 yɛrɛ ka tɔndenw ka wuli ka jɔ tɔ la ne bɛ kuma olu ka mais est-ce que mɔgɔw bɛ min fɔ ani tiɲɛ o ye kelen il faut ka non intérêt ko est-ce que mɔgɔw bɛ min fɔ o ni tiɲɛ problème bon ni ye bɛɛ minɛ i da la problème yɔrɔ min na carte biométrique ni problème bɛ an bɛ hakili jigin o la dɛ ale tɔgɔ b'o la ale kun bolo k'ale kun kan k'o marché kun sɔrɔ problème yɔrɔ min na carte biométrique non cɛ sori Dakar mɔgɔw la dɛ mɔgɔw kuma ka na non attends mais souvent an bɛ baga caman ma kaba mɔgɔ min ko k'i kale kuranɛ la i ye silamɛ n'i kale kuranɛ la ko la ne bɛ sori o tɛ bi ye non n'i kale kuranɛ la ne bɛ da i la ayiwa a ye kɔrɔfɔ damadɔ fɔ tabali in kan yan ne ye jateminɛ dɔ kɛ kunun i da sera ma mais i ma taa yɔrɔ jan a kuma kɔnɔ premier ministre tun bɛ palais des sports la an kana kow ɲagami dɛ ale ka bɔli kunun o kun ye AES ko kuma ye o kun ye interdialogue ye o kun ye an bɔkun CEDEAO la ale ka bɔli kun bɔ o kan mais problème min bɛ M5 politique de n'est-ce pas voilà maintenant problème min bɛ M5 kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ la Imam Jara ale de sigira dɔw fɛ comme vice président pendant que mɔgɔ dɔ bɛ yen o sugantira o ka bureau ka renouvellement kɛ sori ne yɛrɛ tɛ k'i ka démarche suivre n tɛ k'i ta fan ye voilà toi dans les débats tu es clair i bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw b'o fɔ mais nin sujet kan i tɛ k'i tilen quoi n bɛ ka n tilen n bɛ ka kuma de la tilen i ye kuma dɔ fɔ i ma taa yɔrɔ jan a la sortie du premier ministre hier o cadre a n y'o kuma kɛra min kan n y'o ɲɛfɔ maintenant ka na M5 yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ a mɔgɔ min bɛ yen n'a ko polisiw bɛ kɛnɛ min kan ale tɛ sigi o kɛnɛ kan ni réunion yɛrɛ kun cɛra ale kama ale tun bɛ an bolokɔrɔ yan donc o de la n ko n'o ye Jamil Bitar ye n k'ale y'a gɛlɛya dɔ ye fɔlɔ ale ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ an ye ɲininkali bɛɛ tɛnkun a la a ye kalikan min kɛ kaba silamɛ min ni kale kuranɛ la ne kɔni bolo ne tɛ tɛmɛ d'accord a ye kale kuranɛ la minnu a ye ɲɛfɔli min kɛ a ye kale kuranɛ la a ko a ta tɛ nako ye ale ta tɛ nako ye alhamdulillah bi min ye bi a tɛ jɔrɔ a kana la a ta ye
M5 yɛrɛ a sigilen bɛ sariya minnu kan pourquoi sariya a tɛ timɛ o sariya ye jumɛn ɔhɔ a ko voilà ne de bɛ ɲininkaliw kɛ o sariya ye jumɛn a ko Buba bɛ baara dɔ la sisan ka kɛ bureau ka olu renouveler yɔrɔw la ni o bureau renouvellement bɛ kɛ wagati min na M5 ka sariyaw la président premier vice président deuxième vice président troisième vice président o baaraw bɛɛ bɛ yen donc olu sigira cogo min na u ma respecté donc ordre du jour min n'o yɛrɛ tun kɛra réunion kɛ sababu ye Buba fɛ donc o tun bɛ ka kuma o de kan maintenant u nana réunion kɛyɔrɔ la k'a ye k'a fɔ bureau sigicogo man ɲa sifinakaw ka bureau sigicogo man ɲa Jamil bɛ taa o décret ye a kɛra mankan ye kɛlɛ wulila kɔnɔ mais n'i ye o bɛɛ jateminɛ mankan ko o ye o bureau sigicogo ye fɔlɔ ko Jamil ko sariya ma respecté donc bureau sigicogo sariya ma respecté o la mais kana analyse politique boli u ka yetaw yɛrɛ kan kaban da sera kɔrɔfɔ dɔ ma kun ta da sera ma n'i ye jateminɛ kɛ en réalité Jamil ne b'ale ka position faamu mais est-ce que mɔgɔ caman bɛ yen est-ce que e ma Jamil kelen de lamɛn nin ko in na non n ye Jamil kelen lamɛn mais a ye kɛlɛ ɲɛfɔ non ne ye Jamil kelen lamɛn a ye kɛlɛ ɲɛfɔ a ye kɛlɛ ɲɛfɔ kɛlɛ min bɛ M5 kɔnɔ a y'a ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la mais maintenant ne ka analyse nin ko in yɛrɛ kan ale lamɛnni non mais sori ne tun bɛ min yamaruya e ye e bɛ côté dɔ in fana na mais o tun b'i ka idée équilibrée olu ka kɛwale ne ɲɛ b'o la ka ban i b'u fana lamɛn de non mais ale ka kɛwale ɲɛfɔ ka ban o kɛwale ɲɛfɔra o bureau sigi ni o de nana ni gɛlɛya ye donc o de ye kɛwale yɛrɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ a kɔnɔ sisan M5 kɔnɔ sisan a bɛɛ ye bureau sigi cogo di min bɛ ka bureau sigi a yamaruyalen don a ka sigi wa gɛlɛya o de o i y'a faamu wa bon ne fana bɛna n dama suɲɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna o bureau sigi ko la bureau sigi gɛlɛya ye min ye n bɛna f'i ɲɛna ne man ka taa débat kɔnɔ nin hakɛ la mais n bɛna a ɲɛ f'i ɲɛna bureau kun sigilen don ni coordinateur de ye coordinateur ko ka bureau sigi bɔ coordinateur ko k'a kɛ président o de ye gɛlɛya ye bon o président jeunesse bureau coordinateur 4 de bɛ a la non kaba i kan ka nin ɲɛfɔ dɛ a kelen ye Biton Kulubali a bɛ États-Unis a bɛ CNT la a kelen ye Fuseni Sanogo ye a kelen ye Jack Boer Ibrahim Traoré a tɔ kelen hakili bɔra o mɔgɔ 4 olu mɔgɔ 4 de bɛ coordinateur la bon n bɛ fana ɲininka bi min ye bi ye gɛlɛya min bɛ M5 kɔnɔ ni gɛlɛya in de tɛ wa jɔn da sera nin ma non au-delà de ça non mɔgɔ si da ma se nin ma gɛlɛya min bɛ M5 kɔnɔ bi ka bɔ ka réseau minɛ ka bɔ ka conférence kɛ a sababu ye ni gɛlɛya in de ye an bɛ kuma nin gɛlɛya in kan maintenant n'i ye analyse politique jateminɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen c'est des mécontents en réalité parce que olu yɛrɛ bolo transition min bɛ yen bi olu de sababu y'a la sɔrɔsi ninnu nana ka fanga ta bon n'a fɔra ko k'olu den kɛrɛfɛ fanga nalen tilen transition nalen tilen olu ma fɛn sɔrɔ ayiwa ɲininkali gɛlɛn dɔ bɛ yen n'i bɛ min jaabi mais n bɛ fɛ k'o kɛ tour de table ye nin ko la qui tire les ficelles. Oui, en fait, on des questions parce que en réalité, seriez mieux effectivement Bitar yo kuma fo. Mais on y a sélectionné on y a une guerre de clans dedans, guerre de clans dedans. Il y a un clan qui est entretenu par Shogel et un autre clan qui est peut-être entretenu par les militaires. C'est comme ça que parce que moi je pense que Oumarou Djaraï, nous étant dans ce clan Niamoye, je crois que lui doit avoir des affinités avec des militaires. Donc au camp là dedans. Et l'objectif c'est quoi? C'est d'affaiblir Shogel pour qu'il puisse peut-être partir. Ablaye Maïga. Bon, ne m'en fallait. Jamil Tofo. Parce qu'aujourd'hui, Ablaye Maïga, en plus d'avoir fait l'intérim, est ministre d'État. Ne comptez Ablaye trop fort, mais ne connaissez pas donc. À que qu'on y ait des cas, Shogel affaibli. Et ni Shogel affaibli là, comme ça, il n'aura plus de légitimité. Mais la question, c'est qui tire les ficelles? Bon, moi je pense que M5 Contagne, quelqu'un connaît bien où la Shogel, le fait que Shogel a voulu maintenir Bouba. Mais oui, mieux reprocher Bouba pour incompétence. Moi, je crois qu'on connaît alibi et drone pour tout simplement le dénigrer. Sinon, il était incompétent depuis combien de temps? Pourtant, il a toujours dirigé les réunions. Donc, si aujourd'hui on trouve qu'il est incompétent, on l'a lever. Donc, on argument. Donc, l'argument, c'est quoi? C'est que Tendance Doin est opposé à Shogel. Il veut l'affaiblir Shogel. Et Shogel veut se battre pour qu'il continue à tirer la ficelle au sein du M5. Et je crois que vous avez des mangas. Mais bi, nous connaissons même faut qu'il faut aller de Shogel, aller de affaiblir. Mais pour manifestation d'où? Non, pour nos manifestations. C'est vrai, politiquement, Shogel va tirer la couverture sur lui. Parce qu'à bas, il faut qu'au moins
fɛn fila ye sujet saba de donna ɲɔgɔn na dɔw bɔra pour l'AS dɔw bɔra pour le retrait de la CEDEAO dɔw fana bɔra pour M5 mais comme le leader du M5 n'o ye Choguel o de tun bɛ ka présider donc ale bɛ se k'a fɔ ko vraiment ale de ka mobilisation ye nin ye et ça va lui donner une bonne santé politique. Aïwa. Donc ani mankan in bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Ani mankan in bɛ ɲɔgɔn sira la. Madame qui tire la ficelle? Moi je dirais que Boubacar incompétence min bɛ ka fɔ sen na moi je ne suis pas d'accord avec ça parce que wagati min na mɔgɔ minnu bɔra gouvernement mais est-ce que olu tɛ politique kɛlaw ye? est-ce que politique kɛlaw de bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɔra gouvernement na fɔlɔ k'u to gouvernement na fɔlɔ parti caman M5 mɔgɔ caman tun bɛ gouvernement na ministre caman tun bɛ yen o wagati ye Bouba sɔrɔ yen Bouba ka incompétence ma fɔ o wagati problème tun tɛ yen n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Bouba ka sigili senfɛ Bouba ye munumunu mun kɛ Mali Bamako yɛrɛ kɔnɔ ani région ni fɛnw na pour que ka association wɛrɛw fara M5 a ka ca parce que problème yɛrɛ la Bouba nɔfɛ ko tɛ Choguel de nɔfɛ ko don mais n kɔni bɛ min fɔ bɛɛ ka jɛmu mais jɔn bɛ ka tasuma ɲaga ne bɛ fɛ k'o tigi de dɔn o t'e bolo o t'o tigi dɔn n bɛ k'a fɔ dɔrɔn minnu bɔra a la minnu bɔra gouvernement na mais analyse politique kan k'i permettre k'a dɔn jɔn bɛ ka tasuma ɲaga dugu ma ou bien jɔn bɛ k'a kanga dugu ma mais fɛnɛ man ka kuma fɛn kan ni dalu t'i bolo dɛ ayiwa n filila donc mais min f'i ye dɔrɔn ne ka kuma labɛn min ye dɔrɔn k'a yira bɛɛ lajɛlen na Choguel ka bɔ premier ministre la bi ce n'est pas à l'ordre du jour pourquoi parce que ni 5 colonels bɛ yen bon société civile olu fana ka représentant n'o ye M5 ka représentant comme dans les 5 là dans minnu yɛrɛ sera ka fangalama kɛ o ye Choguel bon k'a fɔ ko ka Choguel bɔ bi i tɛ se ka 5 colonels b'u placer la cogo min na Choguel fana tɛ se ka bɔ yen ten parce que munna n'a ma kɛ n bɛ ka fɔ tun min na parce que a fɔra ko M5 ka lutte de nana parachever sɔrɔsiw fɛ olu yɛrɛ y'o fɔ bon M5 ka lutte symbolique u ka représentant in jɔ yen bi gouvernement o ye Choguel donc c'est pour faire comprendre mais en cas n'a fɔra ko M5 ka mɔgɔ wɛrɛ de don mun ta ka bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen dɛ n'a fɔra ko Choguel ka bɔ yen ko M5 ka mɔgɔ wɛrɛ don est-ce que o possibilité fana tɛ yen aw sa mɛ ka o ye ni bɛn de bɛ yen ni M5 kɛra tan cogo la a fara la mɔgɔ min bɛ sinon Choguel ka n'a fara la a tɛ minɛ o bɛɛ la siɲɛ kelen M5 ma Choguel ka nali la ne hakili la ne ye faamuya min sɔrɔ dɛ Choguel a été choisi par le numéro 1 k'a fɔ ko Choguel nana de bɛnkara kan o tɛ dɛ o sabu kɛra s'il a été proposé par le comité stratégique il y a pas par vote il a gagné contre maître Muntaka Tall mais o kɛra ka jilaja de fɛ oui a gagné contre Muntaka Tall bɛɛ b'a dɔn a b'a possible mérité yɛrɛ de a y'a mais na i ma Kunta jɔn bɛ ji jukɔrɔ k'a kanga bon ni fɛn in qui a intérêt M5 ka affaibli i ko M5 bɛ affaibli M5 bɛ affaibli mɔgɔ fɛn fɔlɔ min porteur robo fɛn fɔlɔ min bɛ u affaibli o yɛrɛ ka intérêt parce que ne y'o de fɔ u ka nata de bɛ k'u yɛrɛ affaibli fɔlɔ parce que bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛ ka fanga in sɔrɔ donc an de ye kɛlɛ kɛ fanga in tɛ se ka ban ka sɔrɔ an ma dɔ sɔrɔ k'a dun donc o yɔrɔ la n bɛ rebondir yɔrɔ dɔ kan yen nɔ parce que n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ débat kɔnɔ mais comme tɔgɔ fɔ bɛ ka don a la n'i y'a jateminɛ minnu bɛ kilano in na mɔgɔ jumɛn de don minnu tun bɛ a kɔnɔ n'u bɔra a kɔnɔ n ko letali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ yen nɔ i bɛ ka Jack Boyar min fɔ Jack Boyar était où a tun tɛ primature la a ma dégɛrɛ m'a abrogé bɛɛ ɲɛna wa chargé de mission o de kɔfɛ nin kan ka wuli yan Imam Umar ale tun bɛ min il était ministre mais waati a ma gɛlɛya ye o ministre délégué kun don a ma gɛlɛya ye waati o mais sisan n'i bɔra n'i bɛ ka gɛlɛya dénoncer donc a b'a yira k'a fɔ ko dɔ de kun don silamɛ ye jumɛn a bɛ ka Bitar min fɔ nin Bitar a ko il est opérateur économique bɛ ka baara ye jumɛn sɔrɔ muso ba tɛ yan marché ka sɔrɔ tɛ yan ni e ye kɛlɛ kɛ n'e ma marché sɔrɔ dun on a vu Bitar ici il était avec ATT après ATT il est venu avec IBK hali n'a yɛrɛ ka kɛ dala cɛ la ko ale ni IBK ma deli ka baara kɛ an ye o vidéo ye o jaw bɛ kɛnɛ kan donc ne tɛ fɛ ka kuma fɔ voilà parce que so de bɛ na ni tɔgɔ don an ka débat la n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ quoi opérez-vous bɛ yen an bɛ se k'o image yira aw k'ale ni IBK ma deli ka baara kɛ alors que an ye campagne image yira a ye campagne kɛ IBK yɛrɛ ka tɛmɛ yan 2018 mais c'est après que maintenant a nana M5 kɔnɔna na donc n'i ko ko o tɛ intérêt ko ye mun ko don ye donc intérêt de ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye qui a intérêt maintenant ni Choguel bɔra yen bi na il y a un premier ministre par intérim ni premier ministre bɔra yen nɔ jɔn bɛ na nɔ directement c'est lui qui vient à la place mais la transition bɛɛ bɛ kɛ militaire merci a bɛ fɔ ye o de ko don c'est comme ça parce que argument bɛ sɔrɔ olu bolo sisan comme déjà aw tɛ ka bɛn a la n'aw ɲɛ ma jɛ a tɛ bɛn a la nin an b'aw bɔ yen siɲɛ kelen o mɔgɔ joli ka fɛn cira yan nɔ ka bɔ yen nɔ siɲɛ kelen parce que k'u kɛlɛ wulila a kɔnɔna na parce que CNSP ou bien fɛn dɔw wulila a kɔnɔna na u y'olu ci ka tɛmɛ yan nɔ an y'a ye an delila ka kuma dɔ kɛ yan nɔ hali n'i ye opposé la transition na fitini i ta bɛ ci fɔlɔ ye jumɛn observateur minnu tun bɛ élection observé o ma bɔ yan kɔfɛ n'an ye association dɔ ye sisan association laban in ta kɛra jumɛn Kawural oui
o bɔra ye ça dit ta procès bɛ donc ni M5 fɛnɛ ta kɛra ten ko don o don a bɛ ka plan don transition sen na mun b'a yira ko an ta bɛ bila kɛnɛma siɲɛ kelen an ka tɛmɛ n'an ka baara ye k'a ci wa bon faut-il dissoudre i n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a a tɛ se ka ci mais parce que ko mouvement de don mouvement c'est autorisé par les constitutions mais u bɛ se k'a bila kɛrɛ kɔni fɛ i n'a fɔ fɔlɔ la a kɛra la cogo min na n'u tora mankan kolonci de la transition kun fɔlɔ la k'u ka taa CV taara yɛrɛ sɔrɔ ko bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ ministre an y'o kuma mɛn yan nɔ an ma minɛ o la k'a fɔ k'an ye kɛlɛ ko wara tɛ minɛ la a bɛ se ka minɛ la dɛ o la olu ma bila yen nɔ minnu bilala yen nɔ olu ma wusa ni olu ye olu bɛ CNT kɔnɔ olu ye M5 mɔgɔ dɔw ye o hali n'u ko k'olu tɛ M5 mɔgɔ dɛ olu ye M5 mɔgɔ ye o n'u sari ni tɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ o tɛ M5 ya jɔn bɛ se ka olu bɔ M5 ya la i tɛ se voilà Sori Ibrahim Diallo jɔn bɛ ka kanga safinɛ kanga dugu ma merci kaba kuma in kɔni tiɲɛ an b'a fɔ o ye jumɛn ye il y a certains aujourd'hui qui combattent Choguel même nous ma sɔn ma dans le M5 au pays il y a des partis politiques qui sont dans le M5 qui pour certains depuis transition in ka sigi fanga la olu ye combat kɛ M5 kɔnɔ kana premier ministre sɔrɔ M5 tɔgɔ la olu ma foyi sɔrɔ Maliko la et aujourd'hui ils sont prêts à combattre Choguel pour qu'il y ait formation d'un gouvernement d'union nationale donc kɛlɛ min bɛ yen bi ka Choguel bɔ yen an dɔ don hali n'an b'a kɛlɛ a ka bɔ yen an bɛ ka perdu gouvernement d'union ka sigi Choguel bɔ laɲini min na bi min ye bi ye a kɛlen bɛ ka c'est-à-dire que c'est-à-dire sama de don nkomi yɔrɔ mɔgɔ min nkomi tɛ ka sɔrɔsiw ci ale kama wa bon maintenant pour que an ka se ka sɔrɔsi ninnu nasɔrɔ il faut qu'on combat Choguel donc o kɛlɛ de bɛ sen na tout à la tata la kɛlɛ a fura bɛɛ filɛ ka Choguel bɔ yen ka gouvernement d'union nationale sigi u tɛ ka min fɔ dɛ laɲini y'o di politicien minnu bɛ M5 kɔnɔ n'u ma fɛn sɔrɔ u ma don gouvernement na. Sori y'i tilen ka kuma sisan. Non mais kaba. Ale kuma fɔlɔ la. E ko ko kuma fɔlɔ la e ni Bitar kuma na ça veut dire e y'olu faamuya. Olu bɛ ka Choguel kɛlɛ. Non c'est à dire que n ye Bitar tɔgɔ fɔ yɔrɔ min na ale de parce que kɛlɛ in olu bɛ ka Choguel kɛlɛ o. Kɛlɛ in kun a ko ko ale tɛ sigi kɛnɛ kan réunion kɛnɛ kan en tant que policiers bɛɛ da la alors que mankan kɛra policiers de bɛ pour maintenir l'ordre. Ne ko k'e tɛ sigi o de la ne y'a tɔgɔ fɔ. Maintenant comment yɛrɛ kun filɛ ka ban. Aujourd'hui certains veulent forcément un gouvernement d'union nationale. Donc en tant que Choguel bɛ a tɛ ɲa. Ayiwa. Donc il faut le combattre. Faut-il dissoudre? Non, ce ne serait pas une bonne chose. Mais moi je dirais plutôt que Choguel est en train de payer le prix de sa trahison de la classe politique. Il faut appeler les choses par leur nom. Parce qu'aller n'aller, il a combattu Ramouye. C'est peut-être pour gagner la confiance de son mentor, des militaires. Il a affaibli la classe politique. Bialé de Blala, il a un mouvement démocratique la gauche, un parti politique la gauche, un FMB la gauche. Si ça sera une propre famille, n'a famille, le M5, moi je crois qu'il est en train de payer tout simplement le prix de sa trahison de la classe politique. Aïe, anga sujet là-bas au Betalige, toko kuin kono, moko en nimisalen be a kuma fɔ an jɔrɔlen bɛ a kuma fɔ ka fɔ ko maa wɛrɛ ni bɔra ayem olu ka biro sigi ko la tuguni maa biro no o kulu sanfɛla la o ni bɔra a kɛra sababu ye ka dusukun kami ka bi kosɛbɛ a kɛra sababu ye ka hakiliw laraw ye fo ministre yɛrɛ ye décision ta ka ayem ka baaraw sonsoro pour le moment Sori Ibrahim Diallo ayem ka se wagati o wagati mɔgɔ faga ka bɔ a la o fana bɛna kɛ problème ye solution tɛ min na san o san ni kelen wa. Bon, c'est regrettable kaba yani o cɛ an bɛ dɔw don kɛ minnu fatura ko ninnu na. Medmo a n y'a voilà avant Medmo il y a eu des décès avant Medmo. Donc an bɛ dɔw don kɛ u bɛɛ lajɛlen. Ami. Kaba n'an bɔra o kɔnɔ AEM depuis démocratie wagati fo kana bila ne hakili la 2020 na AEM sigili chaque année k'a fɔ ko mandat bɛna ban renouvellement bɛ kɛ lycée ou là université ou là on assiste à des scènes comme ça chaque année. Ça. Mais yɛlɛma donna la 2020 surasi ninnu nalen u y'a essayer ka AEM ni bureau sigiw bɛ kɛ mankan minnu bɛ k'a kɔnɔ fura jumɛn bɛ sɔrɔ la commission sɔrɔla ka sigi composée des associations des mouvements les partenaires de l'école. O commission olu ni AEM u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san fɔlɔ la fo ka taa serment ɲare sigi kɛlɛ ma kɛ mankan ma kɛ mɔgɔ ma jugu
Maintenant, Sirmaniare ka premier mandat banate kana se deuxième mandat ma ou akili sigi ou akili jegabo an sera ka sigi mandat mi kono ni gɛlɛyama kala est-ce que Fred même se ka tigɛ en fait désormais chaque fois ni bureau sigi bena kɛ mangan kana sɔrɔ ala donc ils ont passé à des propositions à des autorités ou une proposition que en cas gouvernement yi en cas université ou la mankan bɛ bɔ an de yɔrɔ na ni lycée ou la donc an b'a fait désormais en cas université ou ka sécuriser lakana tigilamɔgɔ ka poste sigi ayina voilà poste ka sigi mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko sunbɛ kama ko mɔrɔmafɛn b'a bolo lakana tigilamɔgɔw k'i jɔ u jɔyɔrɔ la ils ont fait beaucoup de propositions pour sécuriser l'espace scolaire olu ka wagati la Siriman sigilen kɔ deuxième mandat an y'a ye k'a fɔ Selon Kayi Kita Kayi a eu un mort Kita un mort et puis a bɛ sɔrɔla bureau sigi de senfɛ malgré que u ye disposition ta ni bureau bɛ sigi mankan kana kala bureau consensuel ka sigi coordination nationale bureau membre dɔ bɛ na pour valider aux dispositions de qu'on continuera mais min kɛra kɔsa in na à la FSEC c'est regrettable parce que n ye kibaruya ɲini Siriman yɛrɛ de la mais ma se ka sɔrɔ a ka porte-parole ne yɛrɛ bɛ ka Siriman wele voilà a ka porte-parole n y'o wele n y'o sɔrɔ o ko ma Diallo très sincèrement an tɛ se ka kuma ko in kan parce que an dusu kasilen don an bɛ Sikaso an nana Pitini ka jɛnɛja la mais an bɛ min fɔ tout simplement mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ŋunuŋunu kuma min bɛ yen k'a fɔ ko Siriman bɛ 4 mandat nɔfɛ dɔw de donnen bɛ duguma kɛlɛw la c'est-à-dire ka front wuli contre le côté Siriman ni o kɛlɛ saba dɔw tɛ kɛ gansan dɛ a tɛ kɛ gansan dɛ so i fana ko i fana gara e bɛ da mɔgɔw la ko non tu n'as pas compris n'i ye mɔgɔ wele ka ban n'i ye kumatigi wele n'a ye min f'i ɲɛna i bɛ o de da kali o ayiwa min bɛ yɔrɔ min na min bɛ na ni nin ye ka ban ne bɛ gouvernement ni interpeller nin ko la avantage minnu bɛ di AEM ma mais u ye caman minɛ n k'u ye parking minɛ mobili 2 dira Kosa ye ne ma bɔ kalama e ma bɔ kalama dɛ ayi ma bɔ kalama mobili 2 dira ayiwa mais tɔ n'i ye nin fɛn ninnu jateminɛ ka ban ninnu de b'a to tuma bɛɛ ni bureau sigi bɛ kɛ mankan bɛ wuli mɔgɔw ni bɛ to ayiwa intérêt minnu b'a la Sori est spécialiste parce que a bɛ émission kɛ ko in kan c'est pour ka ɲini daminɛ n'ale ɲininkali min bɛ yen mara nin bi o ye k'a fɔ mɔgɔ caman y'i kan kɔrɔta ko ka AEM ko in yɛrɛ jɔ faut-il aller vers ça non mais ne bɛ min f'i ye AEM man ka disu parce que i ye mun fɔ AEM dɔrɔn tɛ parce que an y'a la jateminɛ transition in kɔnɔ tɔn caman de bɛ ka disu c'est pas normal u bɛ ka dankari kɛ acquis démocratique la parce que Mali constitution min sigira sen kan san 1992 le 25 février ani min sigira sen kan le 22 juillet 2023 préambule la u y'a yira k'a fɔ an tagajugu ɲin sigi révolution acquis quoi mais ni jɛkulu bɛ ka kɛ révolution acquis dɔ ye jumɛn ye o ye la plupart des associations le syndicat les partis politiques oui maintenant e min fɔ ni a fɔra ko jɛkulu dɔ ka ko dɔ kɛ o man ɲɛ k'i b'o bɔ yen jɛ na jɛkulu tila bɛɛ bɔ yen ni min ye min kɛ ne dan non ni jɛkulu min ye sariyaw sɔsɔ kɛ parce que jɛkulu bɛ sigi sariya dɔ de kɔnɔ mais n'u ye sariya sɔsɔ dun ne y'o f'i ye n'u ye sariya sɔsɔ est-ce que AEM mɔgɔ faga bɛ AEM ka sariya kɔnɔ wa ne ka min f'i ye mɔgɔ faga tɛ AEM ka ni mɔgɔ min ye mɔgɔ faga o tɛ AEM ka sariya olu tigiw de bɛ minɛ k'u traiter devant la justice pour moi on est dans un état de droit donc mɔgɔ min ye fagali kɛ o dɔnnen don a ma daminɛ bi o n'i ye fagali kɛ i ye marifa minɛ i kan ka le code pénal est là pour ça i kan ka traduire devant la justice mais min de man ɲi ni association de wulila association ka déclaration ou bɛ k'a fɔ nin ka kɛ au nom de l'association a bɛ se ka kɛ mais dɔw disu kɛra comme i ye rapport k'u ni ɲɔgɔn cɛ par exemple Kawra renouveau ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ o tuma a bɛ fɛnw fɔ ni o ci kun ye parce que ni sariya a t'a fɔ k'a fɔ ayi n'ale y'a fɔ c'est là n'an ka sigi a kan ka traduire devant la justice est-ce que a b'o fɔ est-ce que a tɛ kuma jɛkulu tɔgɔ la non e ma ne fɔ mais pour que ka kuma jɛkulu tɔgɔ la jɛkulu de bɛ yɔrɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka kumakan ye nin ye ayiwa maintenant n b'a fɛ ka min fɔ AEM ka ko la mɔgɔ min ye fagali kɛ o bɛ yen mɔgɔ min ye marifa minnu u bɛ yen la justice est là et puis encore école-so kɔnɔna la fana règlement de bɛ yen u ka exclu n'u bɛ condamné u ka condamné mais parce que n'i nana fɔ ko i bɛ AEM dissous parce que ko dɔ kɛra a kɔrɔ n'o man ɲɛ o kɔrɔ tɔn tɔn bɛ yen ni kɔrɔ o tɔn fana bɛ dissous pour moi non Issa en réalité je suis tellement d'accord avec Banadi. Et AMO, ani parti politique ou une association, c'est des acquis démocratiques. Oui. Et moi, je suis un démocrate dans l'âme.
franchement fɛn o fɛn bɛ kɛ dankari kɛ démocratie hakiliw la mais n'u tɛ ka hali u yɛrɛ ka texte non c'est-à-dire que a ye min fɔ u tɛ jamana sariyaw bonya sariya de tɛ jɔnni bɛ sariya sanfɛ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ o donc tout man kan ka ci parce que des éléments du temps des éléments du mouvement ont quand même commis des erreurs, des fautes. S'ils ont commis des fautes, ils doivent être traduits devant la justice. Mais quand tout ce n'est pas bon. Parce qu'en réalité, c'est-à-dire que la coordination des étudiants et élèves, ou souvent ils peuvent dire mais avec des ordres de haut. École Béba à MSI, Béba comité syndical, Béba Wakati Mimanidia. Au moins, s'il y a un bureau de coordination qui coordonne tout, avec ça, vous voyez, me font au moins un lugar grève, c'est la coordonner. Moi, je crois qu'une association est toujours utile. À rôle utilité publique, je crois que nous, nous, crime, nous, traduit devant la justice, nous, sanctionner. C'est-à-dire qu'en fonction de voilà, en fonction des actes qu'ils ont commis. Mais Kati, vraiment, ne compte pour là. À Teti, à Mangati, c'est vrai, Ali Moro Yafo, Ali État généraux là, je crois que État généraux de l'éducation, ce n'est pas normal. Parce que dans la constitution, la liberté d'association, la liberté syndicale, c'est autorisé par la constitution. Ni fait mon main, on le sait à Boakono. Amé Akila Djegem, Amtar Ayem, Neko Ayem, ça veut dire l'association des élèves étudiants du Mali. Donc, ton de dos, Mimbe école, donc la faça. Gela Mumbe école, so kono, on les akuma fobrawi. Ni pour l'homme bien, on les akuma fobrawi. Ni au boy, ni Gela n'a école, so kono. Mais au lieu que toi, on qu'on a vendu là, on va tomber au bureau, ce qui m'a fait au dongo, amé folie, bandugu d'Adema, bandugu d'Adema, au Nyama, d'accord. Pour faire bora là. Justement, maintenant, nous, moun la moko fera na ayem kono. Parce que ni ayem takalaje, ayem joro boyana kosobe Moussa Traoré ka binina. O kofe, alpha fangam na no kofe. Ayem joro boyana kosobe alpha fanga bisi basala. Faut ka ta fa ane blanchi kera. Donc de kele après ça ayem politisera. Parce que politiquement na ye anga ayem anga nyin ka do an kamankoro. Na be an kamankoro abisi ka fin chama ke awni. Ayem politisera tien. Mimbe politiquement kamankoro auto lu kamankoro chikele. C'est pour cela que ayem na ni kera ayem secrétaire général. Avantage moral be bibolo. Faut ka compter do wala fo yoko. Parce que avantage mbala c'est devenu un fonctionnaire ka soro ibe ti diala. Donc au lieu que donc à quelle la face au te krebli. Mobile be dima, waru be dima, be voyager, voyager be financer, aller ni fin chama be couiller. Ambe fin chama kalama ayem kola. Et puis obese ali mo di concours de nous kun chama sen fa ayem mo obese ka ke. Donc raison pour laquelle a politisera mo be ñogon faka no fe. Donc na ñogon faka no fe, ni e joro soro. E ba avantage mba kono. Donc na me fe aka ayem kanyi. Donc fu ka damna depuis yeno de folo. Avantage munu be ali fa woram be noni. Fere ka ke olula. Politique mo ko c'est mo ayem kola. Ayem ka si critère do kan. Donc il ne faut pas jeter les bébés, il faut jeter les bébés avec l'eau du bain. Nous, Kera, nous avons eu très rapidement. D'abord, en cas de CAFO, c'est la suspension des activités. Oui. Même au niveau des ANR là, États généraux là, c'est la suspension de l'AM au niveau de l'enseignement secondaire technique général. On n'a pas parlé de l'université. Pour l'Embaïromina Kaba, Kati, Mimbe Kafo, Ani parti politique Mounou Tira, Wale Mounou Bafé Kati, Tekele. Non, préservation des acquis démocratiques. Mais en démocratie, Katasma Doika Djamana un parti politique Mogodoé, au Kuma Bebo et Dake et Betoy. Mais maintenant, Nimo Sijatoé, au parti Moutira, association Moutira, au Kata, Ani Ayamta, c'est pas la même chose, on ne doit pas les comparer. Maintenant, il va Mogodoé, au Beta Mogofra, AM, espace scolaire, Kassor Ali étudiante. Dobe Kaba. Akanachi abana ame folidi kata almam sangata ya fo demna momer karambe orange mali ambe ifo morbo soirée encore gado jamuga ite fo akop machi amba fo basaro aidara alaka doka yake ame folidi ma kam mama de no fo yam fo segu ka ofé na afena mella kolu gardiga do na labi fuseni sego garantigi bugu mbi fo nderige ka foli badi kata ankanu bako bela jelema abana ka demba ya be segu ka ofé yakuba si c'est aller na ka dembaya be fo tomboktu ka ofe ambe foli bada ba ko foli di kanumba ka kelingla bela commandant à la retraite nyang yanfo
kati fuga la a n'a ka promotion bɛɛ lajɛlen jɛmukan in tɛ fɔ u kɔ kanubaga an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka maa welelen an bɛ aw fo Mokhtar Kone tun bɛ réalisation na Fuseni Daw tun bɛ min ye sɔn na ka se ka kumakanw lase aw ma ka o ni ja fara ɲɔgɔn kan Dramani Kone an bɛ foli ba di ka taa commandant Fode Kone ma ko ala ka nɔgɔya kɛ ka foli di kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa n'o bɛ ka jɛmukan in na mɛ an b'aw bɛɛ fo aw k'an bɛn week-end wɛrɛ ni jɛmukan kelen in kɛnɛ kan. Renouveau FM kunnafoni dugu jɛra.